وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بصواب لك دانغوك لك بلو أسلام يتشنك لك فاتو لمن يذاتك أمبين عرف أكانكم لباك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم بتناين على فاكام بوشي شيطاننا على كدنا باكا فرلك رفن. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. زعم الذين كفروا كم غويا كنا كما فما من كافر يرى. زعموا يكون كما دي كما مي كما دوتي باكا كافوي تندرو دلو فوي توبولالا اون سينفي كما كنا كما من بي موغداتي باكا كافوتي دلو جون فوي تالا ni bamanan ba kuma façon labushi ba fa ko kono shuto mo kan onge fieni vanyere ni ndomo ko kafiru ya kuna kuma fo allan yub'athu ka fa kulu tunana kunu ay ba'da al-maut saya ko fe ku ci kunu ko kafiru ya kuna kuma fo allan yub'athu ka fa kulu tunana kunu utnana kunu saya ko fe ya don sura yire to dambe al-qiyamah jodo dila angoya kabini anta mena sura do la kosayna bamme anta mena aya do werela angol limaniya agele mayoro doy al iman bil ba'th wan nushur ba'da al maut kadda kununina kadda la kwambina siga alama amina taju alan yakro wadana a chidewni unofo mo gwana nyona limaniya josemina katima josinto beka oyoni note ala ko amma ni qur'ana yere nasui ko halni kafiru yini ga joni ka ba kulo dila ku ba fa ko ala ni ko joni yedu kulo dila ku ba fa ala ni ko joni ya ayru dila ku bijabi min dima wa ala di ni ko joni be ko labe ku ba fo ko ni be ala noy o afode mako at-tauhid ar-rububiyyah tiya tauhid o ma ya tauhid ka fa ala di rabb kulli shay'in ala di febbe may ala di abeti khaliq kulli shay ala di febbe labay kafiru ali kafiru dambenna mautu nyon zamani no feka chaye nga ka fanga ni nyene may gofe ko nyene may warabbi al iman bil yawm al akhir ma kabi qur'an damne ni alay mu'minu mautu kabi suratul baqara ayakum falawla ni qur'an dayla ka kalan kana wa bil akhirati hum yuqinun alay mu'minu mautu ko udanga nyambe la harakuka utate ndambola damayde addanganiya de bu yoro na bidda una biwli walladhina hum min adhab rabbihim mushfiqun alaka nyangate ajrobula kada kalu dambala asika foituro o kafiru ne kafiri façon du mawi ba mun ngoni sara wa abali alo ma do kafiriyara qur'ane ma kafiriyara la kiraka cidiya ma sallallahu alaihi wasallam gaw dambe la harala kel yahud wan nasara ulu dambe nyana ma wala law kani kafiru jumawi ma mun wala ko saka kunu wala techi al mulhidun wal falasifa ma mun nulu ko ala ko wala techi ko re da ala be kibaru mun fo ma daw shila
olu be lahara kalontigiya ba do were be damba la ko ala be nga wolo ala tsika mawsa lay kunu philosophie do ka akilo yoy akilla do were mo be lu ba fo ko ni sara ko ibta kunu yoro wore do bu kuma wore façon do fo mo kacha mamun ngoni jegena kabo chide unga sraka olu be kuna siri kwatike bali fuka tasuka sayama kadaka tafsiru foitu boloni nyene mayina muna haklimat sigaire convaincu ka fo ko ni nyene mayin da be nita abana ni kodona yi hakli sika so uma abada ni nyene mayana ahwalu fle ka ko chugo fle ka adama do chugo fle ka nyene maya chugo fle ka fo ko kirite ni ko fe fo ita ko fe haklima hakli ti songa o ni duma da chide unga chide yana lara ko kibaru ya etse ko soro o tsika ke fenza batile iro chide unana nyene maya wore min be no e lahara nyene maya ulu nana o de kofo ka fo kango nyini kango nyeski bal ko were de kafsa katemeni nyene maya nga bana mamun kafirera chido nga kuma ma o mo famba olu ya kuna kuma fo kulu tunana kunu koyi o da to ni kafiri nye gwana dron yere fa bishinga jiga konoti ema kafiri jamana ilhadu yefanga suro jamana mununa o jamana wala adama de kayra fa ka chaw jamana wala kateme limaniya jamana uka kateme islam jamana uka raka islam nyamana gonchugo chugo ado ko femba nyew ka juni ala akilamat ke folo al sabi jesri ale kon bi mini Allah ban chugo ka nye abisa mamina uka soro ay fenge mimsika kakal ji hono do sawbi na kafiri bulu ko yeni yana may inde nini yana may nini manye e boa ko no dore ka lafia ale ma don ko de adam ne toy ale bulu fe warati ni yana may ko yin kunye yayin ikadda mu ya ika hera suraya ni ma hera suraya ni mi sago suraya wali era nyabala tna nasro ele rafai ni flado lakini man sago suro ani zigambe madala na bina nasro da mu'mini da mana gele ya yi chugo abin no ya jigiya limani da o hakilan na adama dela wada tare ya fo qur'ani ayala kuma shi ti jigitika alaka hina na fo kafiri da bishinga jigitiketi ale bolo ni nyechugo ten nabli jigida ora tabolo alayo de fo ko mu'minu de bishinyo ya alay ko kafiru ko bishinyo de kafiru kada ka ala de jon bishinyo rere ane madda o alala ne matugo nyoya yini ino alache o kuma bishinyo de ebulu o ibn afi bi chesri ki tanyene bo ire ni desera ni jigitkera jigida yoro tibulu amalu tibulu ike foi nata boyoro te ebulu here nata yoro tibulu bana ibna mumiri nani kanzi mboni ngoi nasa no eni yana mai ke dandala ko nyanga tabbe nyina mai ngofe idandala ko jete bobe ni nyina mai ngofe ere dandala ko kununi ba kofe o mo de ko photo fleni ko kafiru ya kuna kuma fo ko kuna kuma do kuna kuma ni yo meyoro e o koro kala tiga tura kuma ka ko kafiru ya kuna kuma fo ka fo kulu tsekulu tunana kunu lan il mustaqbal abin nata de kufu patna na kedi ulu tuna kunu koi cido mbege ya min fo ulu madala utidala ulu tunana kunu nusara in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya
foi ta ngani yana mayengo dobi sa dobi yana maya bana ga kafa ko salum bina kunu ko adama dum bina kunu sa ya kofi kafiru masom nga aya fo a kafiri façon bi mulhidu mam bi ala ko yeden ngaru ani philosophie munu be la ko la goshi bina ni fikra waraw bina ni explication waraw hal do bi ñefolu ke abe livre be bi ñefolu ke ñefoli mi siga e convaincu ka ko shoot siga kun bo fe on sebe adama de be tunu du ko jugoro tugumna walma fombe balu ñona tugumna adama de be tunu du ko jugoro fe woro go do bitale ma ga femunu do wi ni be expliquer wala saka dira ko shoot siga kun anda kunu jugo yeyne o amanna billah ورسله إن الله على كل شيء قدير إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون نعلم بمنجي استحالة تعالى في مستحيل تعالى لا نعلم كون ده بمنجي عندك تكون يعيني ده عندما بالا قاب سكاكي مؤمنين ودي ببلو كافروا بنا سكيدي ولو بنا lu be explication de yinala bi ñefoli de yinala nu ma ñefo ci ko soro mi na ba fa ko teci abedu ñeti fokuy onge te kur kete kurna ko kuna ni dungo do kuma kurata la tungo do kuma kura ndu kunya nyedo ka ba kun folo la ha dungo do kuma kura wala fura kilinde de jamana bayin bena ka vaccin do amunu ci vaccin dilala ya rabbi alama ankishram alaka do annaci an won nga vaccin an ga jigida alaka de ku ya rabbi alaka bodaka قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم قل عليكم على كلام عفو بلى شين دودر وربي نكالي نمنا على على كلام بلا فاكا تشيلا شي قال شي تو قاكي كالي ni jumla in laje kabako dogo qul afuye bala شين دودر abina ku walma ku ko kuma in kokari abe siga bal korofo siru kala do ba ko bala binna kuma dawla bal abe keka kuma temeni inde ko de itrabu ay mi vote de aw ma fati kunwa atati wa rabbi nikali namman la tub'athunna abna kunu alkira bi kale akade na ba sallallahu alaihi wasallam هل أكرك خطبة أولى والله لتموتن كما تنامون ولا تبعثن كما تستيقظون نقلنا على لا أو بنا سا كما بتوكسنا كشكمنا وابنا كنو كبو سيالا سيكوفي كما بكنو كبو سنكولا شكمنا كو أكرك إكالي وي سبحان الله هل نكلني مبو على يرو ومن أصدق من الله قيلا دينكم ما يشين كتم على كم فلك قالين يا مركام برا على دي يرو أياد جندا أكتشدي الصادق الأمين على كرم صلى الله عليه وآله وسلم أدلكم وسرتشي أدلكم مغتكلنا ما مغتكلنا ولا سيكاتشي تيا ni ya don ajugu yere da fama de aletew kano anda an majamuni kawun jamai an yere mana min da yere lai kirama soja kirama da yere la de aka sokono mo gowte de sida kabila dugu yere de ya adala kaba make kirai wa as-sadiq chintigi al-amin تنابا على كرمي صلى الله عليه وآله وسلم
aka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ma ngalo tigɛ fiyewu hali tulonkɛ kuma sira fɛ alakira y'o kankari da an ye cogo min na dɛ a y'o wajibiya a yɛrɛ kan k'o appliquer a yɛrɛ kan alakira ma deli ka ngalo fɔ hali tulonkɛ kuma senfɛ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا نعم نقول على كلا الذي على كلا كويتشين فولايد صلى الله عليه وآله وسلم على كلا كويتشين تجيد صلى الله عليه وآله وسلم على كلا كويتدنا يا ماي هل على كلا بهجرة الدومنا صلى الله عليه وسلم sira gafe bɛɛ a sebe mun ye alakira jɔrɔ mɔgɔw ka kalifa minnu b'a bolo jahalu n'a bɛ kɛlɛ la a ka kalifaw b'a bolo ye sira gafe bɛɛ a sebe k'a ye Sidina Ali de bila a ka birifini jukɔrɔ k'o da dayɔrɔ la wa a ye o ni de bila farati la koyi o yɛrɛ sɔnna k'o farati ta fana ala jati diɲɛ ɲinini kama ala ka ciden diɲɛ ɲinini kama nka a to kun ye mun ye Sayyidina Ali tun bɛ se ka fara ani Abubakar kan u ka taa ɲɔgɔn fɛ o nka a ye Ali de to yen k'o ka mɔgɔw ka danaya fɛnw se k'u ma inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha k'i k'a dɔn ala bi a yamaru k'a ka danaya fɛnw se k'u tigiw ma anw b'o kira de nɔfɛ nka anw tɛ maloya bi k'an kale k'an siɲɛ k'a ma d'an ma ka sɔrɔ a dira a ma i tɛ maloya k'i kale k'i siɲɛ juru donnen i la sara kuma selen ko yɔrɔ yɔrɔ ka di i ye n wele i tɛ maloya i ni maa bɛnnen ko ka taa papiyew yɛlɛma yɛlɛma ka ngalo dilan k'a d'a la wali k'a yɛlɛma k'a k'i ta ye k'i kale k'i siɲɛ silamɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen bi ala tigɛr'u la kira tigɛr'u la u silamɛɲɔgɔnw tigɛr'u la u musow tigɛr'u la u denw tigɛr'u la maa si t'u filɛ maa ɲɛnama ye ka da u ka danayabaliya n'u ka nkalon tigɛ kan e bɛ kira nɔ sallallahu alaihi wa sallam kira y'a kɛ tan ayi ni jogojugu ninnu kun yera kira la a ka kuma kun tɛ taa yɔrɔ jan koyi ok n'a b'a k'i bɛ maa bilasira ala k'an sutura ala ka bɔda kɛ an ye e ye dutigi ni k'i bɛ dudenw bilasira e ye jama ɲɛmɔgɔ ye ni k'i b'u bilasira karamɔgɔkɛ ni cogo t'i yɛrɛ bolo i ka kuma tɛ taa yɔrɔ jan koyi cogo t'i bolo a yɛrɛ b'o faamu an da in bilama ha a fɔli de ka nɔgɔya baarali ye dɛ kuma ka ca bi dɛ nin y'a dama kuma ye a fɔ yɔrɔw bɛ yen an ka tɛmɛ fo ala kira k'i kale ko ne kalina mana aw bɛna kunu saya kɔfɛ thumma la tunabba'unna a bɛna kibaruya bima amiltum ni fɛn a ye min baara kununi t'a bɛɛ ye dɛ yunabba'u al-insanu yawma'idhin bima qaddama wa akhkhara ko a bɛna kunu a kununen kɔfɛ ka a kibaruya bima ni fɛn amiltum a ye fɛn min baara a bɛna kibaruya n'a ye o kibaruya n'a ye innahu bima ta'maluna khabir a bɛ min baara ala kibarulen don n'a ye a b'a bɛɛ kalan ko a kununen kɔfɛ alqiyama kɛnɛ kan a bɛna kibaruya ni fɛn ye a tun bɛ min baara anw dɔw kan e yɛrɛ k'i yɛrɛ cogoya lajɛ e filɛ ko minnu na n'e taara kibaruya ni ninnu ye lahara subhanallah ala ka bɔda ka ɲi ala dun b'a bɛɛ kalama kuran ye o de fɔ ko a kunbaba n'a misɛnma a bɛɛ sɛbɛn bɛ an fɛ
madow lay shibiri awale tum jena chochu adoyara chochu ya fayni alafe israela ka boy sure ka boy dalla ode ka saka ne ka dwana don ko ka jonju na ko ele jumu shegi doy ako ngoro ko yimira fiya ere o koraydi fere la babina hina mine ngana jonana e bulu aduni gasila ngale bo foi nemi fengera ayo joni minge koina ere bina funu ko hala ma do ko ay fenge ngayre bo foi ay ni nde fon jogoro ba ma hala ma do ko ay fengo ngana ko ya do ko ay fengo na ko ya haketo ini kifedu akube do bo abwala jurumu de beti kana jon jurumu na de ni ma yi hakili jigin kariye ni min foni manye de kariye ni ngeni manye ya fayna ala fe ka tubi ga sigala e fuiten dowla e ay awre de ba gila ko jugu he awde ba sibewa nalumo akala wadhalika 'ala Allahi yasir wadhalika ko o miflo e no e ka ashukunu asale ko fe ka anyininga ka kibaru na ka barawi ko o mifloyi ala Allahi yasir ko kan no alama o saka kunu ko min filana kembe ka a hakli si adana fo kafuru ba fo ko atsika kere ala ko hala mangile ko aka do alama de ku beba no ko nyene malika no alama o nya taala ala nyene ma di fem façon juljulma ba no na dadon be kungo fe dadon so kono ba ko yebu dadon dun me fe na ma jati dadon ani nyene ma yali kunye ko gelen o bi taata nyene ma yali ko gelen da ala yoro koy ko akununi ka akibaru ya naka barawi ko o miflowi ala Allah yasir kwa kan alaba oda to alay fenjama fo ay fe do jura qur'ane kono kolu beka gelen ka teme shunyana malika nga adama dun kaba ko ya be shunyana ma ko idela kadaka u kaba ko ya menyana ma yidela ande ka dan nyana ma yidela la nyana ma min dama dan yo lamiye na ka nyina mali di kan nga gela ala ka barabe kurati alaku la khalqu as-samawati wal ard akbar min khalqi an-nas walakin akthara an-nas la ya'lamun la khalqu as-samawati kama kullu bil wuluf la tlali wal ard ani dugu kullu tlali أكبر كودك من خلق الناس كتب مغوت لك قريب كتب مغوش ينا مالك ولكن أكثر الناس لا يعلمون كم نما تامن لتنندون عند الله كان يكمل إن شاء الله ما دولا أو من سيشيت لا ما دولا أم سيك كباكويا فندلا تدولا غبي جون فم سماني دولا نيه إذن تقول ينيغا نيه تكنولوجي باركلا ولا ينيغا أولو بنا فيه إكامني ميا دعنا كمان أبيو أبينا ما باربلا tasoro minda nyedo wakla ko do de kagele ala nga a nyedo baare a donc wi kabale flemina ni nga gelo yi jone flemina bana alami dalikele ala de be ka nyefani amsali hal sani ma fam baro le pise ka kaba ko ya mobili dilalla fo wali avion dilalla ba kaba ko de ngo misali ala ma fo nga beti de nga technologie barakela obsiga fi inyebe de montre dilali o ka gelen katema avion dilali ka nga yede takala montre min fili tegela ni jombola karonke ma fo nga ka gela de nyem misali de taaka c'est bien là-bas kuma tige ngo misali ala technologie barakela bisigo fo karsa montre min fili tigala ni bi jon ola o dilalika gelen ka te ma avion dilalika
o sunyere mayli mi no kemba mbolo komi we jien wuli koye komo we ko bay ala ko ko kaba kolon du ko ra ko nyebola abetama la wakati kuma do yere ti akili jaga bo foi kawla mambe joka kaba kolo fle ka du kolo fle ka ala ka sese ga ma wala ya atugo jati mu'minu de fe woli bani ade adama de blal te ma gwanza kon betama na ti ni do wera ku jane foni kaba perna i do kele ku janka kaba kolo fle ka sara kaba de perna ta ma ko cho foi bursona wala kaloje ko ni dolo ko ni fen o be gulu black nyate mo ko ma ta be fama ka ba ko era yilima ere ka jetere to ka ko min fli nye koroni de ko o dlali ka gele kateme sunye da bay yoro wala ala ya fo ni ni ngali sure ko antum ashaddu khalqan am as-sama بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم okore ayini fion fen jete sanyi ngali ana jabi de benyon fe akore ko ni mbeka gelenka tebe sunyera malika adama de sale nyina mali ni mbekeli ka gelenka temoka edu nyebe nunun kelela ni ma sunyera mal to ye folo nga inyebe ni fen nun wanda ki nyebe nun munu na de nunun nga gelen isigambe minai o ma mi gelema ke o dese ka no ma ke de onge mi gelema ke o dese ka no ma ke de ala kan ji di limani ala fa aminu billahi wa rasulihi ko mana ay da alala ay limani alama wa rasulihi akadda ala ka ci de la ala na ka ci don siga faraka bonyona de cido ne ba ngi ba ruya ala kula cido de ba ulu de ba na dunya ala ka shari'ula ko mana ay kafiriya kuma nun dabla la harakalu ndiyali kuma kan ayulu dabla akadda alala wa rasulihi akadda ala ka cidela wan nuril ladhi anzalna wan nuril ladhi أكد النور له الذي أنزلنا أي النور من جي القرآن ده كويا القرآن ده كوفيا كون نور أنجي نور ده القرآن نور على فلك القرآن ده توفني كون نور كو أي دا على لا أكد على كتشيلا أكد النور لا أي النور من جي Qur'an noro ya ote ando naluma ya fle kwa mi do dibila ni Qur'an yi walu kwa mba fo he ngoma bi toro shitu Qur'an yi akuma kan do ma ko akuma kan de noro yi noro minna be kafriya dibi chefara ab kafriya dibi abo walanga fulanga fuya dibi abi bola abi noro ke adama de ki disku dai kadaka mambe dibila ninye o dibi de mamma na lajra bi ninye ko ala kan lafiya ka ba ma o dibi wali ma dona shu dibila yelen dibolo o dibi disku ka dibi de ka jugo be ni bebse ka yere nafa ni disku ka yeli babse ki to dibi fina ka miri iduskun ka duskun ke ka yera blasra awa nye ko yera bike mala nye tugu mago be joala aku blasra ni kodoni famia e ni ba duskuna na tomsul basira ko no ya adama de soro ni duskun de noro dugana ala ko tugu de la ko ni ala man noro ke mami ko noro to tigi
o de o dibi de ka jugu dibi be basira dugani dibi ma mina duskun ti bana qur'ane shifa'un lima fi sudur furadu duskun furadu noro mindo abambo kafiriya dibila abambo flanga fuya dibila abambo davo nga jonya dibila kana nayi limaniya yilela kana nayi ala kilebandiya norola ala jugo sanuma munu ka adamadenya bonya nuyi qur'ane de bambo kafiriya jugo ya dibiula kana nayi o jugo ma ya norola aka noro koro inde banait noro insoro fika qur'ane kala be kuma dido ka fedo bo fedo fe nyebe mina ni kena kangodo ka oni dugule misali aka jilila wala sai ka afa mjona beba do ni yele di mama dibila abeke sawu me yayi abe dibila fenjugu munu na o pemesiga soroka to dibila yele mina dugumani nyuma bangi ay o kuma bitasra jele fe fenjugu munu be sira ka bi chogo dowla noro kunto yo ta o qur'ane de beti qur'ane de beti abada madi de blasra ka dibi fara ka bu nyekro kibla yelela o ngani ko do qur'ane ko nasa ngo kala na nyumana e ko ndabi kesa dibi doya di onge ibe dibi de la sakata tungo do be fareka e ma kuma do yu balku do kuma kame wallahi ba ko dem sen ko do bal nun ko ama qur'ane kala amma qur'ane kala amma alakira ka hadisa kala sallallahu alaihi wasallam noro ta duskuna noro ta dalapmana wallahi bi ma do sigile bi ba mangutu kaka kala mangutu kaka doni mangutu ngana kumana e kerefe mi do famu dine kula e mi do famu qur'ane kula abali ku ko kuma de bi kinye korote ko mi dem sen gudo mbali e ma nga politique mo ko fam bat si ka dama don convaincre niya ya mana bilew be butu bugu dine mo ni almamu ni fon ko fe ulu ko kuma yin atika ate mo convaincre atsi hey o je fanga kelala koto e ko hali fanga halu be fanga na nu nye gwana o be kibaro de dine mo ko ka lasi na lasirani qur'ane na lasirani ala toy na lasirani kira toy dusukun bo de famu e bay saudi on ka dariya do be ay rede be ga kuma lakali aka tama do sin feto jamana na nazara karamo ba ka dawala ka ala ka da ate ama qur'ane kala ani umma fla jole ay qur'ane kala wi ka arabu kan wore kala wi différence don aflani yonti akomina arab ka au arabu kan men to qur'ane don komina kuma fla foi ba fenin lalaka ay qur'ane do kala ay qur'ane kala kala tuko mina tala arab ka do fana kala o kala tugula yani ka fo ko ni ay tajidu de ken na wala ya akanja ay af labaka afion bi a video bi akuye dan fara soro kuma flaini on jaw ko udun da korodo ko muna ku duskun ko kuma folen ku duskun ya santi ka fo wote adama den kuma yi ko nga kuma flana yi kulu ta shi korodo ka bu kuma we ma umra lu ma so mi fo soro duskun na ko bu kuma we la dala kuma yi o de dundo ani me fen fo abe karamogo yɛrɛ fana ka dusukun saniya na ka kuranɛ danaya a b'o jira dɛ ka siga t'ale la ko kuranɛ ni kumakan wɛrɛ tɛ kelen ye n'i y'o k'an dɔ ye kuma dɔw la i bɛ siran koyi nka o hakililatigɛ
ala ye ale sɔn o la a y'a kɛ wa ala ye kabako jira a la wa kelen tɛ koyi kuranɛ kalankan ni foyi tɛ kelen ne da arabukan ka ca dɛ hali n'i ye balaga kitabu dayɛlɛ n'i ye nahawu kitabu dayɛlɛ o min ye arabukan dɔnniya yɛrɛ kalan gafew ye arabu ka kuma dɔn kumaw mana sigi ɲɔgɔn kan cogo o cogo i mana kitabu in kalan n'i nana se aya ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ aya ni kuma tɔ ninnu si tɛ kelen ye a sɛbɛn cogo la a kalan cogo la a kɔrɔ la u tɛ kelen ye dɛ n'i ye kuranɛ aya yɛrɛ ye kitabu kɔnɔ sɛbɛnniw ɲɛfɛ dɔrɔn hali ni sakulu t'a kun i bɛ sin k'a dɔn ten ale ye ala kumakan de ye laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir foyi tɛ komi ala cogo o cogo kelen in na kuma foyi tɛ komi ala ka kuma si ni ala ka kuma tɛ kelen ka d'a kan foyi ni ala yɛrɛ tɛ kelen ala k'an ci di limaniya la o kumana ko u ka limaniya ala la u ka da ala ka ciden la u ka da nɔɔrɔ la nɔɔrɔ min n'a jiginna n'o ye kuranɛ ye ala ne ko kuranɛ ka jogo jiralenw olu ni jogo jumɛn ka kan sa ani jogo jumɛn ka kan kuranɛ ka fɔlenw ani fɔlen wɛrɛ jumɛn ka kan kuranɛ ka jirataw ani jirata wɛrɛ jumɛn ka kan kuranɛ ka kiriw ani kiri wɛrɛ jumɛn ka kan o diɲɛ b'o de dingɛ kɔnɔ bi a bɛ kuranɛ datugura k'a bila ko an b'a bɛɛ fɛ fo kuranɛ diɲɛ b'o de dingɛ kɔnɔ wa a tɛ bɔ a kɔnɔ dɛ fo n'an seginna kuranɛ hali silamɛw gɛlɛya jumɛn bɛ silamɛw kan bi kuranɛ tɔ tora kalanni ma a kɔnɔ kumaw an tɛ baara kɛ n'olu illa man rahimallah n'i y'o fɔ sisan dɔ sigilen b'a fɔ bɛɛ a bɛ kɛ cogo di an tɛ sariya jamana na o jamana tɛ kiiri n'a ye o kana kɛ an ma se jamana ta yɔrɔ ma fɔlɔ sa an ko de kuranɛ ko e yɛrɛ ka min kɛ i ka so kɔnɔ jamana ka mun b'o la kuranɛ ko k'e ka min kɛ i musow la jamana donn'o na fɔlɔ wa kuranɛ ko k'i ka min kɛ i denmusow la jamana donn'o na fɔlɔ wa i ni muso kɛlɛla jamana b'a da don a la ne yɛrɛ ma taa n'a ye tribunal la a kɛlɛla misiri kɔnɔ jamana b'a da don o la n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn wele kubeda la aw y'olu lajɛ kuranɛ kɔnɔ an na in kɔni tiɲɛna kuma dɔ i yɛrɛ sigilen bɛ maloya i yɛrɛ ma ci an b'a fɔ n ko jamana tɛ kiiri ni kuranɛ jamana ma kiiri ni kuranɛ o ye an bɛɛ kungo ye o ye jamana kungo ye o ye jamana marabaaw kungo ye nka jamana dama don min na ala y'a se kɛ e yɛrɛ k'o waleya jamana tɛ foyi f'i ye o la fanga t'i bali o la e ma se k'o kɛ e sigin bɛ ko n'i y'a ye e ma se ka dɔ in kɛ ko jamana de m'o kɛ an tila ko an bɛ se ka jan da ala la maa si se ka jan da ala la bi a filɛ hali silamɛw ka kirini o kirini an b'a bɛɛ cɛ ka taa kubeda la foyi misiri ma se ka foyi ɲɛnabɔ anw ka diinɛ kumaw ma se ka foyi ɲɛnabɔ yan hali alimamiya kɛlaw a bɛɛ bɛ cɛ ka taa tribunal la e m'a dɔn nin ye lebu ko ye k'a sɔrɔ an ka jamana t'o bali dɛ jamana t'a bali ni e yɛrɛ nana i ka diinɛ ɲɛmɔgɔ yɔrɔ kuranɛ ko cogo di ne ni kaari bɛ ɲɔgɔn na an nana i k'a lajɛ alakira ye nin kiiri tigɛ cogo di ni min fɔra ne bɛ sɔn o ma jamana t'o bali dɛ jamana b'o bali yan jamana bɛ b'o kalama yɛrɛ wa non bon a ka ɲi non ne ye n ka plainte don ka ban an b'o de la yan non bon an bɛ tribunal la n b'a furu sa an bɛ tribunal la ne n ye avocat ta ka ban e dun b'a dɔn k'olu tɛ kuranɛ kunna ye e dun b'a dɔn k'olu tɛ hadisa kunna ye e bɛ na biri kuranɛ kunna wala wallahi yahkum bima anzalallah i kan bɛ jɔnni ma subhanakallahumma wa bihamdik amin